Brésil larawulili baaraw daminɛna bin tɛnɛ Brasilia u ka jamanatigi kɔrɔ Jair Bolsonaro kanubaga mɔgɔ 100 kɔ ɲɔgɔn minɛna ka sabu kɛ dangariliwale min kɛra kunu kari ka dugujɛ bin tɛnɛ na. Inde jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ caman de wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la kunu kari Joshimat mara kɔnɔna la yɔrɔ min jatilen don i n'a fɔ batoyɔrɔba n'a bɛ wele ko Saint-Delimanaya a mara so camanw de tun bɛ ka bin sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛnna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka se ka kun dɔn. Ukraine mɔgɔ 2 ɲɔgɔn fagara ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw joginin kan. Rusi jamana ka mugufuronba kɔfɛ bin tɛnɛ min kɛra ka taa u ka sigida dɔ sugu ma jamana kɛɲɛka ka taa tilebiyan fan fɛ. Chine jamana ye coronavirus bana gɛrɛntɛ wuli ka bɔ a ka jamana kan min tun sigira sen kan kabiri coronavirus bana daminɛna ɲinan y'o san 3 ye. Cité du Vatican chrétien dinɛ ɲɛmɔgɔ Pape François y'a ka san laseli kɛ ka kɛɲɛ ni girinkajɔ wale banbaliw ye min bɛ ka kɛ Iran jamana kan.